Ami Horaya TV lajali kebaga bela jelenfo Mali kono ani Mali koka au bismillah au ka bamanaka kunafoni keneka ka bembi arabama février kalo klita ani wolonvla samba fla muwa ani kele amina munu kono kuma nyefo au nyana bakuru ba fola Anga ministry so minka baranye shino do sanfé kalanso ma ale koni e benga server do ke ni Ameriki kalanso do yi o ko fera do sigira senka mimbe talike tungana tawla farafina klibi enfant demsene munu beta tungala tawla kaseka fere jonjon sigi ola ore bina ke anga kuno foni ola kuma boy amana munu soro ka fara ka jamana kuno fona warola ninga fara jien fa wara ki barau ka ami ulu kono kuma wala awyi aw bismillah ko kura aw ka bamana ka kuno foni kene ka soni amina munu kono kuma nyefo aw nyana Jamiatu ikmaltini karamogo ba Elisha Kumaru Seydou Kulubali ay wajulu kene belebele nyanama ya kabe tenendoma février kalo klita ani duru samba flamu wa ani kele manyambuku kaufe wajulu kene mi okumu konana mo ba chama ulutume kene konana kadamne jamiatu ikmaltini tono ninga faraka nyo chama ka munu bora Bamako anate mundula ninga ni kene belebele nyanama ya ankaramogo ba fe kasega famso ni kuma kan na ba Seydou Kulubali alebe nyefali chama kanye Horaya TV togola Cɛ kelen min bɛ dugukolo sanfɛ bi n'ale de bɛ Mamadu Dini jɛlen fɔ n'a ti tamakiya waati siran jalakiliba ka jalakili ɲɛ Seydina Cheikh Oumar Seydou Kulubali Faruku Ala ye maɲamugukow gɛrɛsɛgɛ ale ka wajulu kɛnɛba dɔ la ka bɛn tɛnɛ ma arajaba kalo tile 3 san 1442 kira ka hijira san jace la o min fana bɛnna février kalo tile 15 ma san 2021 wa wajulu kɛnɛ kan maɲamugukaw yɛrɛ ma to kɔ u bɔra kana belebele lamɛ muna u bɛ se k'u ka diinɛ faamu sɔrɔ cogo min na wa maa caman fana tun bɔra Bamako sigida wɛrɛw la ka nin kɛnɛ in magwɛn bawo min bi bɔ Faruku da o ni cɛtɔw ta tɛ kelen ye Ala sɔnna sani belebele yɛrɛ kɛli cɛ ka kɛnɛ sɔrɔ Imam Muazu Danbele ale bilala belebele ɲɛ ka jama ɲɛ bɔ sira la baara ɲɛbila baaraw tɛmɛlen kɔfɛ kɔrɔfɔ dila Imam Muazu Danbele yɛrɛ ma a sigira belebele in sigiyɔrɔ la ka maɲamugukaw waaju o bɛ faralen ɲɔgɔn kan an bɛ foli bɛɛ nɛgɛmɔ k'a bila foli tigi kɔrɔ k'a bila kɔnɔnajɛ kɔrɔ Faruku k'a bila hakilima kɔrɔ Kulubali k'a bila ŋanaɲuman kɔrɔ n'o ye Faruku ye Ala ka yamarule Faruku ka kan ka fo Modibo Kulubali Faruku foli ne y'o f'i ye ka caya n ko cɛ k'i cɛ ɲɔgɔn tanu n ko a t'i ka muso ye dɛ ne ye cɛ siga t'a la ne ye cɛ dɛ ayi a tɛ n ka muso ye koyi mais jɔn mana fɛn o fɛn kɛ a fɔ siga t'a la ne ye cɛ ye anw fɛn fɛn filɛ k'an bɛ kuma Faruku nɔ na Kulubali n'a mɛn wajulu kɛnɛ min sɔrɔ wala sɔn a kɛ na siga t'a la ayi a ma daba ŋaniya juguya kama koyi ayi a y'a daba mun de kama a ye kalan dɔ de kɛ o tuma a ye kalan min kɛ n'aw sigila ten a ka kalanfɛn bi bɔ a kɔnɔ o tuma a ye kuma n'i bila kuma na a b'i bila cɛsiri la n'i m'i cɛsiri ka dɔnni ɲini i bɛ nkalon tigɛ mɔgɔw ye o tɛ tiɲɛ kana ka bɔ Faruku ka laɲini de ye nin ye anw minnu bɛ kuma a nɔ na n'a y'a sɔrɔ la k'an seliyalen don ka cɛsiri don anw na an ka se ka seliya dabila Ala ka diinɛ tiɲɛ bɛ sɔrɔ cogo di an b'a lakale cogo di an b'a fɔ cogo di dalu bɛ sɔrɔ cogo di ko wala ni ŋɔnɔ da mɔgɔw tɛgɛ mun ko sɔn an ka Faruku nafatɔtugu kɛnɛ kɛ janfa ye Kulubali Faruku an b'a fɔ k'a barikada n'a ka kan a ka cɛsiri la a ye min kɛ anw ye an ka dɔnni jidi la an b'a fɔ k'a barikada a ye min kɛ anw ye kɔnɛ jelinya la a dɔn ne bi cɛ n'a y'a sɔrɔ a tun ye wari di anw ma ɲaama y'o dunko ban n'a tun ye sanu di an ma ɲaama y'o dunko ban mais a y'an ka dɔnni jidi a y'an ka dɔnni jidi dɛ Faruku y'an ka dɔnni jidi ne mun ye a ye nin kɛ o se
ka kɛ ne dɔnni min da an y'o ɲɛɲini. Siga t'a la fɔ de ye tiɲɛ ye. n'a sɔrɔ i ye kuma in faamu. A bɛ faamu mɔzu. non minɛ min na. bɛɛ sigilen kɛ koyi. ne bila a la. min ɲini ko. Tiɲɛ don. n tɛ se k'o kɛ. ayi. o kumana adamaden bɛ nin sɔnfɛn de don. n'ala ye min di min ma. o y'o ta ye. o n'o kɛ kan. Wala. Muna Faruku. n b'a ɲini setigi ala fɛ. sijan ani kɛnɛya. labanko ɲuman ala k'o di an ma. tuma min na ni imam Muazu ale bi wajulu la kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛ taba ale yɛrɛ ye kɛnɛ sɔrɔ wajulu kɛyɔrɔ ti janya belebele min ka taali ma a sera maɲamugu ale wajulu kɛnɛ kan tɛnɛ dugawu kalan baaraw kuncɛlen kɔfɛ sɛgɛnw n'u ta bɛɛ belebele fari fonilen n'a nisɔnjalen silamɛ jama y'a bisimila Faruku bisimilalen kɔfɛ o nɔgeni bɛ baara ɲɛbila baara ni folikan minnu be yen olu latɛmɛna ka sɔrɔ ka bɔ kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛ taba ni kuma cɛ a sigila kira sigiyɔrɔ la sigiyɔrɔ barikalen ni sigiyɔrɔ wasalen ka kuma ni kira dara ne ye wajulu kɛnɛ sigibaw fɛ min ni maa ɲininka ko mun de fɔra bawo ala ye diinɛ in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka d'a ma sallallahu alaihi wasallam ala ko cɛ min kɛ hakɛ la ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha ko Abdullahi den ma kuma kun fɛ a ti kuma n'a ni dungɔ ye ne ye fɛn o fɛn fɔ ko ala ka don daralen don o kira de ko kɛfa bil mauti waizan ko saya wasara wajulu lanyi saya wasara waju fɛn muro ne ce saya wasara wajulu wallahi saya ye wajulu fɛn wa wajulu yɛrɛ ye jagoya ye koyi n'o fiyɛ siɲɛ caman ni saya min wajulu kunandi lama la saya b'i waju a kunamulama la i se t'o la o ayi ma k'i waju kunaja wajulu lana i ka kisi diɲɛna ya lahara i ka kunaja wala k'i wajulu kunangolama la diɲɛ kɔnɔ ya i ka sa kunakoya la ka taa jahanama kɔnɔ ala k'a kisi o ma ala k'o kɛ kira bonya kama sɔla ala rasuli moro saya ka waju kunandi ye jumɛn ye e ka miiri maa wɛrɛ ka saya la i teri dɔ sara i kɔrɔ dɔ sara i dɔgɔ dɔ sara i bangebaa dɔ sara i balima dɔ sara i dɔnbaa dɔ sara moro e ka miiri o ka saya la ka taasi k'a fɔ saya min kɛra in filɛ ka ne ka karisa sɔrɔ don dɔ la ni saya kelen bɛna ne yɛrɛ sɔrɔ moro o miiri k'i sira ala ɲɛ k'i jɔrɛ i yɛrɛ ta se don na ɲan'a seli ci o miiri n'o sira n'o jɔrɛ o k'a to ye k'i bolo kongo ka bɔ fɛnw na min ti bɛn ala ma sabu ko saya bɛ nali o miiri n'o taasi o sira n'o jɔrɛ o k'a to e k'i cɛsiri ala batoli la ani ala ye fɛn minnu ɲini an fɛ o kɛli la ko sabu saya bɛ nali moro ni saya miiri y'o d'i ma a bɛ fɔ o de ma ko saya wajulu kunandi k'aw hakili la jigin kɛnɛ in kan belebele datura sanayɛlɛ yɛrɛ bonyaw na sanayɛlɛ min bi bɛn ni arajaba kalo in yɛrɛ tile 27 su ma a wajulu kɛnɛ bɛna sigi ikumadini silamiya fɛ bagɔjikɔrɔni balondan kɛnɛba sanfɛ arabadon marisi kalo tile 10 dugu mana jɛ alamisa la marisi kalo tile 11 a don kuncɛ baaraw bi latɛmɛ bagɔjikɔrɔni hɛrɛmakɔnɔ mangorotu la Faruku yɛrɛ ka misiri belebele in kɔnɔ ne tun ye tɛnɛ dɔ ye a karamɔgɔ ba Elisha Kumaru Seydou Kulubali El Faru a ye wajulu kɛnɛ belebele min ɲɛnamaya an bɛ dugawu de kɛ hali bi ni kɛnɛ ɲɔgɔnna caman u bɛ masaramani bolo ala k'o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la an ka minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don sanfɛ kalanko ani ɲinini kalanko ma an ka jamana kɔnɔna na ale ni Ameriki ɲininikɛ kalansoba dɔ kɔni ye bɛnkan sɛbɛn dɔ bolo tɛgɛ nɔ bila bɛnkan sɛbɛn min hukumu kɔnɔna na baara ɲɔgɔnya minnu bɛna se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ka se ka fɔ ni kuma kan na ba Seydou Kulubali ale bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la l'américain ka lasigiden min bɛ an fɛ yan nɔ ani sanfɛ kalandenw ni ɲinini minisiri filɛ nin ye ka bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛnkɔrɔ dɔ la Mali ɲinini ko nasiraw fɛ a baara in kuntagala bɛna se san 5 ma u ka fɔ la ko nin bolodi ɲɔgɔnma in kɛra sababu ye ka Mali ɲinini lataga ɲɛ a bɛnkan in b'a to an Américain an bɛ ka baara kɛ a mɛnna an ka école karamɔgɔw ni ɲininikɛla minnu bɛ an b'a fɔ faculté de médecine comme bɛɛ b'a dɔn n'o tɔgɔ de an ka dɔgɔtɔrɔ baarakɛla et chercheur ninnu
u bɛ ɲinininw kɛ u ni américains ka nin baara in a ye nafaba s'an ma parce que a y'a to an sera ka centre ɲumanbaw créer Mali kɔnɔ yan palu bana sumaya bana kama o dɔrɔn tɛ sisan Ebola ko donna la ani hali Covid ko u ye ɲinininw k'o kan bi bi in na Mali ɲininikɛlaw u jɔyɔrɔ ka bɔ Afiriki bɛɛ kɛlen bɛ ka u bɛ caman ye Afiriki kɔnɔ bi an bɛ se k'a fɔ bi diɲɛ kɔnɔ u dɔw lakodɔnnen don sur le plan africain ɲininikɛlabaw de don mais o bɛɛ sababu bɔra ni bɛn ni jɛ min b'an ni américains cɛ min y'a to an sera ka yɔrɔw bila sen kan a bɛ f'o ma ko centre d'excellence an ka mɔgɔw bɛ baara kɛ u bɛ ka ɲinini minnu kɛ an hakili b'a la an jigi b'a kan u bɛna nafaba lase an ma u bɛna to kɛnɛya bɛ sabati an ka jamana kɔnɔ. Mali ni laméricain jamana ka ni bolodi ɲɔgɔnma in kɛra sababu ye ka Mali ɲinini fanga bonya kosɛbɛ kɛnɛya ko nasiraw fɛ wa mɔgɔ 600 de bɛ ɲinini kɛ Mali kɔnɔ. Biologie médicale ye mun ye kalan sugu dɔ don min ni dɔgɔtɔrɔya bɛ taa ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔya ani fura dilan donc san 5 o san 5 an bɛ segin convention in kan américains b'an dɛmɛ u bɛ wari d'anw ma u b'an ka karamɔgɔw kalan k'u former u b'an ka ekɔlidenw kalan k'u former ka équipement d'an ma an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ recherche la donc bana fɛn fɛn bɛ yen paludisme an ko ma sumaya bana a daminɛn'o la sumaya bɔlen kɔ yen u ye mun de ko sɔgɔsɔgɔnijɛ u ye baara kɛ o fana kan covid-19 min bɛ yen sisan u bɛ baara la u ye min kɛ a yɛrɛ bɔra kalama u ye min fɔ ko séquençage u ye séquençage kɛ covid donc banakisɛ min don an b'a cogoya dɔn sisan kosɛbɛ min b'an fɛ yan Mali la. Ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen bila kun ye sen kan Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa Mali ɲinini bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na wa k'aw hakilila jigin k'a fɔ Mali ni américain jamana ka ni bolodi ɲɔgɔnma in bɛ sen na ka ca ni san 30 kɔ ye. O tɛmɛnen kɔ hali bi an bɛ to an ka jamana ka kunnafoniyaw kɔnɔ na an bɛ alɔniya k'a fɔ lajɛlen kalan dɔ kɔni daminɛna min bɛ wele ko Ensan Mali a bɛ o ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen u ka sɛgɛsɛgɛli bɛna boli fɛn minnu kan o ye balo ani dumuni ɲuman o bɛ se ka sabati cogoya min na an ka jamana kɔnɔ na a kɛnɛ ɲɛmaa tun bɛ an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana dun ka fa sabatili ma ka se k'a faamu ni kumakan na an ka ɲɛfɔliw lamɛn Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Tile 4 kalan de bolodalen don ni denmisɛnninw fɛ STAPU ka bolo kan STAPU ye cakɛda ye min bɛ dun ka fa sabati an ka jamana kɔnɔ denmisɛnnin ma 235 olu bɛna cari an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen na ka sɛgɛsɛgɛli boloda an ka gwadaw kɔnɔ ni waati kelen na kalan bɛ ka kɛ Moptikaw fɛ Tombouctou ani Gao sɛgɛsɛgɛli kun ye mun ye nin kun ye ka enquêteurs former enquête de an b'a kɛ siɲɛ 2 san o san février ani octobre ka kunnafoni ɲini mɔgɔw ka dun ka fa cogoya la ka taa fo mɔgɔw ka gwa kɔnɔ ka lajɛ u ka sɔrɔ bi cogo di u ye sɔrɔ min kɛ u bɛ ka dun cogo di est-ce que u balo cogo ka ɲi wa est-ce que u balo cogo man ɲi wa u ka sɔrɔ a b'u bɔ wa a t'u bɔ wa o bɛ an dɛmɛ k'a lajɛ yanni juillet août cɛ mɔgɔ minnu bɛna dɛsɛ ka fo mɔgɔw ye ni mɔgɔ hakɛ tiɲɛ la u bɛna sɛgɛn yanni août cɛ fo gouvernement k'u dɛmɛ. Ni kɛnɛ kan minisiri y'a jira denmisɛnw na k'u cɛsiri bawo danaya tara ka daw kan wa jaabi fɛn fɛn bɛ na u bolo a ka kɛ jaabi jɛlenw ni jaabi lakikaw ye k'o de b'a to baara bɛ nɔgɔya jamana ɲɛmaaw bolo STAPU coordinateur ye laɲini kɛ denmisɛnninw na ani ka taa se u bɛ taa dugu minnu kɔnɔ walasa baaraw ka se ka nɔgɔya. I kan ka taa yɔrɔ min i ka taa yan i kan ka don gwa min kɔnɔ i ka don o gwa kɔnɔ i kan ka ɲininkali min kɛ i b'o ɲininkali kɛ u ye jaabi min d'i ma o jaabi yɛrɛ de ka sɛbɛn fɛn wɛrɛ kana sɛbɛn min ma fɔ a filanan u bɛ ka taa yɔrɔ minnu na u k'u kun bɛ ka ɲɛ u k'a dɔn u bɛ faso baara de la n'u mana don dugu o dugu kɔnɔ u k'u kun bɛ ka ɲɛ n'u mana don gwa o gwa kɔnɔ ɲininkali min kɛra ɲininkali dɔw yɛrɛ u ma nɔgɔ nka u k'a dɔn baara n'a kɛcogo de don. O ye wajibi ye an kan parce que an bɛ bien vrai que an bɛ formation nin an b'a kɛ wagati caman na an bɛ enquête nin kɛ san ni san mais san bɛɛ n'a ta jate don. Donc ɲinan ta a fɔra ko waati kɛrɛnkɛrɛnnen dilen don an ma an ka kɛ o kɔnɔ baara in fana tagabolow b'a la o tagabolo an b'o formation de fana na nin wagati kan ka kɛ n'Ala sɔnna ma an bɛ an se k'a la
terrain kan an bɛ na ni jaabi ɲumanw ye ka di faso ma parce que an b'a dɔn faso nafalan de baara don. Jɛkulu in kelen o kelen o bi bɛn maa 4 ma u bɛna tile 10 de kɛ ka yaala duguw kɔnɔ wa baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun bi taa cɛ marisi kalo tile 12 don. O tɛmɛnen kɔ an bɛ alɔdenya k'a fɔ baara dɔw kɔni nun donna min bɛ tali kɛ walasa tungafɛ taga ka se ka fɛɛrɛ dɔw sigi o la kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna tile bi yanfan jamanaw na min hakilina bɔra kura wuruji yɔrɔ a nafolo bɔbaga ye Union Européenne n'o ye tubabuw ka tɔnba ye ka se ka faamu sɔrɔ ni kumakan na an ka ɲɛfɔliw lamɛn Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Projet in ye projet ye min bi dɛmɛ don tungalatalaw olu ma région 4 de kɔnɔ Kayi, Tombouctou, Kidal ani Gao. Donc projet yɛrɛ bi taa san 4 de la a budget ye miliyari 1 ani miliyɔn 600 ye. San 4 kɔnɔna na an bɛ fɛ ka migrant o ye tungalatalaw ye o mɔgɔ 5000 de dɛmɛ san 4 in kɔnɔ o dɛmɛ ninnu o ye kɛnɛya b'a la o ye ani u ka transport ani u ka dumuniw ani finiw ani n'a y'a sɔrɔ u ye problème sɔrɔ sira kan fana k'u dɛmɛ o problème ninnu na ani fana n'a y'a sɔrɔ u ka pièces tunun na u ka mɔgɔw k'u dɛmɛ comme Croix-Rouge bi diɲɛ fan bɛɛ fɛ k'u dɛmɛ pour que u n'u ka famille u n'u ka mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ donc an b'o projet o de kan. O de fana bɛ anw sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma Sinayogo ale sera ka ja minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi araba ma février kalo tile 17 san 2021 ne ni aw an ka ɲamana o jaw fɛ. Algérie jamana kɔnɔna la maa ba caman olu kɔni bɔra tarata février kalo tile 16 Kéréta ale dugu kɔnɔna la. Kéréta ye dugu ye min ni Algérie faaba bi te kilomètre 200 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma. Min dugu kofɔlen de la mouvement Irak ni wulikajɔba don min baaraw daminɛra san 2019 février kalo tile 16 min wulikajɔ kɛra sababu ye ka jamana ɲɛma Abdelaziz Bouteflika ka ale ka fanga dafiri waati la waati min ni Bouteflika tun bɛ fɛ ka kanbɔ mandat 5nan o nɔfɛ. Nin kɔni ye a nisɔndiyaw ani wulikajɔ in yɛrɛ a tako 2nan nisɔndiya baaraw olu kɔni ye. An ko a ma ko anniversaire. Nin ma kofɔlen ninnu hali bi u kɔni y'a jira k'a fɔ u mago bɛ yɛlɛma la hali sisan Algérie ale jamana kɔnɔna la. U ye jalakili bolo kɔni ta k'a ɲɛsin Abdelmadjid Tebboune waati la waati min ni gɛlɛyaba o yɛrɛ fana kɔni bɛ nin waati in na Abdelmadjid Tebboune a n'a ka gouvernement maaw kɔni kan. Mouvement Iraki maaw ka wulikajɔ baara bɛɛ tun jɔlen don kabini marisi kalo san 2020 mais ka kɛɲɛ ni février kalo waati ninnu ye wulikajɔ misɛnmaniw olu kɔni cayara. Abdelmadjid Tebboune a seginna kana ka bɔ Allemagne jamana kɔnɔna la a ti tɛmɛ tile damadama kan fɔlɔ kalo 3 o kɛlen kɔfɛ a jɔn tɛ a sen kan jamana o kɔni kɔnɔna la. Abdelmadjid Tebboune baarabaw olu kɔni bi a bolo ni waati in na kabini Abdelmadjid Tebboune nara fanga la san 2019 décembre kalo ale tile 12 a ye layidu di Algérie jamanadenw ma k'a fɔ Algérie bina ɲɛda kura ye k'a daminɛ o don kana bila bi la foyi kɔni ma kɛ foyi ye fɔlɔ. Farafina cɛncɛn kan jamana 5 ka lajɛrɛ bi senna ni waati in kɔni na min ni a bi tali kɛ G5 Sahel ale lajɛrɛba ta ko 7nan o la. O lajɛrɛ in kɔni senfɛ Tchad jamana ɲɛma Idriss Déby ale ye lase kɛ k'a fɔ a bina kɛlɛkɛcɛ 1200 bila ka na Mali, Burkina Faso ani Niger. O jamana 3 nanu dancɛ la cogo min ka se dangari kɛ banbaci wale tigilamaw olu kɔni na. Ka maaw hakili la jigin k'a fɔ Tchad jamana ɲɛma ni o ye Maréchal Idriss Déby Itno ye ka wulikajɔw kɔni ka bon kosɛbɛ ale min kɛn bɛ bi ni waati in kɔni na G5 Sahel ale maa ɲɛmaba o kɔni ye Maréchal Idriss Déby Itno a ka wulikajɔw a n'a ka cɛsiriw ma dogo waati tɛmɛnenw na cogo min ka se ka banbaci wale tigilamaw kɔni larawe k'u gɛn ka bɔ ni jamana kofɔli 5 ninnu kɔnɔna la. Nin kurafɔ in na sele Tchad
jamana ɲɛmaa fɛ a y'a yira k'a fɔ ani musakaw kɔni ti taa musaka caaman kan ka doni da fɛ cogo min ka se ka banbaci wale tigilamaw olu kɔni jaso ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen nunu kɔni na a bɛ tali kɛ Mali, Burkina Faso ani Niger olu saba dancɛ min bɛ yen ni Faransi kɛlɛkɛcɛ force barikani maaw ka wulikajɔ ka bon a yɔrɔ la kosɛbɛ n'a ka di ye i b'a fɔ don o don Faransi kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen u b'a la ka laraweli fana kɛ u seko ani u damayira la ka maaw hakili lajigi k'a fɔ san kelen tɛmɛnen filɛ nin ye lajɛrɛba min kɛra Po n'an ko ma ko sommet de Po min sen fɛ Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron tun y'a yira k'a fɔ u bɛna Faransi kɛlɛkɛcɛ maa 600 bila tuguni ka na hali n'a y'a sɔrɔ o ko in kɔni ma taa ɲɛfɛ bilen nin baara min kɛlen filɛ nin ye Idriss Déby Itno fɛ siga foyi kɔni ti a la a bɛna kɛ sababu ye ka banbaci wale tigilama ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni jaso ka bɔ farafinna ale cɛncɛnkan jamanaw olu la. Nigeria jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari a ye tɛrɛnkɔni ɲɛsin maa la maa min ni o kɔni kɛra cakɛbonda ɲɛmaa ye cakɛbonda min ɲɛsinen don yurukuyuruku o kɛlɛli ma an ko a ma ko directeur de l'agence anti-corruption o maa ɲɛmaa kura ye min ka baaraw bɛna ɲɛsin yurukuyuruku o kɛlɛli ma nin waati in na Nigeria ale jamana o kɔni kɔnɔna la maa min ni a ye o nɔrɔbila jamana ɲɛmaa ye o wuli ka bɔ ye k'a sabu kɛ sɔmin kɛlen don a la k'a fɔ jalakili bolokɔniw ɲɛsin bɛ o ma k'a fɔ a b'a la ka jamana nafolo ka o détourner an ko a ma k'a yurukuyuruku Nigeria jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari san 2015 waatiw a ka ɲinifɛn ani a ka objectif principal o de tun ye ka se ka yurukuyuruku kɛlɛ ka bɔ Nigeria ale jamana kɔnɔna la a ye maa min sugandi o ye Abdul Rashid Bawa ye min si bɛ taa jɔ san 40 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la Abdul Rashid Bawa directeur de la commission des crimes économiques et finances o maa ɲɛmaaba o de tun ye nin maa kofɔlen kɔni ye maa do maa min hakili cɔrilen don ani baara dɔn fɛlɛw olu bi a bolo kiiri binankun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la yurukuyuruku wari yɛlɛma n'an k'a ma ko blanchiment d'argent ani gɛlɛya minnu bi ta ka ɲɛsin jamana sɔrɔ o sɛgɛsɛgɛli olu ma nin bɛɛ lajɛlen ye cɛ in ka baaraw kɔni ye juillet kalo san 2020 Nigeria jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari a tun ye Ibrahim Magu a y'o wuli ka bɔ yen ka sabu kɛ yurukuyuruku ko kɔni kungungen bɛ a la Nigeria jamana kɔnɔna la bi yurukuyuruku kɔni ɲɔ ɲɛlen don nka ne ni cakɛ bonda in ye agence anti-corruption jigi b'a kan k'a fɔ baaraw bɛna kɛ ladiriya o kɔnɔna la. Senegal jamana kɔnɔna la wasadenw olu kɔni ye sigikafɔba ka o kɔni kɛ dɔgɔkun laban o kɔni kɔnɔna la Usman Sonko ale ka ko kunkanko olu kɔni kan a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra bonya ani karama kɔnɔna la wasadenw ka sigi kun ti dɔgɛrɛ ye ka se k'a lajɛ wasaden fini o birifini min dan bɛ Usman Sonko kan n'a ti se ka taa jɔ kiiri tigilamaw olu ɲɛfɛ ka se ka o wuli ka bɔ a kan o kɔni y'a yira k'a fɔ sigikafɔ ninnu baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen kɔfɛ u ye gafe kɔni di commission des lois maaw olu kɔni ma olu fana bɛna jɛkulu dɔ sigi minnu ka baara bɛna kɛ ka ɲɛsin wasaden fini ka se ka o ta ka bɔ Usman Sonko ni o ye fanga sɛnɛmatɔn maaw olu ka wasaden kɛba ye cogo min a bɛ se taa jɔ kiiri tigilamaw olu kɔni ɲɛkun tilenna cogoya min kɔni na kabini san 2017 Usman Sonko a kɛra jamana ɲɛmaa kalafili maa sabanan ye san 2019 kɔnɔna la wa sinabi cɛla bi Usman Sonko o ye Macky Sall ye a y'a yira k'a fɔ Macky Sall ka fɛlɛ n'a ka dabali o de ye ninnu ye cogo min ale kana se ka kanbɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ san 2024 ale waati la Usman Sonko wasaden do min si bɛ san 40 ani san 6 la bi a nɔ minɛlen do k'a fɔ masalo yɔrɔ min bɛ Dakar ni o ye Senegal ale faba kɔnɔna la muso dɔ bɛ yen min tun bɛ kɛ ka nin maa kofɔlen kɔni kɔ digidigi a yirala k'a fɔ ko a de tun bɛ fɛ ka bi o muso kofɔlen kan wa muso in kɔni taara ka taa a kiiri o binankun kan ni nin cɛ kofɔlen kɔni ye n'a ma ɲa k'a fɔ wasaden fini kɔni o birifini bɛ Usman Sonko kan a ti bɛn a ka taa jɔ kiiri tigilamaw ɲɛfɛ o de kama wasadenw sigira k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ wasaden fini o birifini bɛ se wuli ka bɔ nin cɛ kofɔlen kan dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna la Usman Sonko nɔfɛmaw ka fara ba polisilakaw kan u kɔni sera ɲama min senfɛ maa caman olu kɔni welela finitigilakaw fɛ ka se ka taa u yɛrɛ ɲɛfɔ kiiri tigilamaw olu kɔni ɲana.
Somali duguba Mogadiscio ale kɔnɔna la janjuru o donnen mobili dɔ la o kɔni explosera jamana ɲɛmayaso o masurunya o kɔni na a kɛra sababu ye ka maa 3 ka olu bɔnɛ u ni na maa 8 olu kɔni sɛbɛkɔrɔ banara kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni ba polisilakaw olu ka kumalasela dɔw ka kɔrɔfɔ kɔni ye polisiw olu kɔni ye tasuma wuli mobili kan mobili min ni a tun b'a la ka masurunya jamana ɲɛmayaso o kɔni na kosɛbɛ o maa minnu tun bi a kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen kɔni ma se ka darɔ tigɛ seereya kan caman kɔni y'a yira k'a fɔ mugujugu o mankan kɔni mɛnna wa mobili o kɔni exploser kan o kɔni mɛnna ni waati kofɔlen ninnu kɔni na Somali faaba Mogadiscio ale kɔni kɛn bɛ Bamaci wale tigilamaw ɲɛjɔyɔrɔ ye ni waati ninnu na kabini waati jan Bamaci wale tigilama ninnu de bi fɛ ka gouvernement ka ale yɛrɛ jaso ka o boye ka fanga dafiri ka o kɔni kɛ u la gouvernement ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ fɛ shebabu minnu bɛ Bamaci wale kulu dɔ don olu kɔni gwɛnna ka bɔ Mogadiscio kɔnɔna la san 2011 ale waatiw kɔni na nka o n'a ta o ta shebabu kɔni kɛn bɛ ka jamana a fan caman kɔni minɛ ni waati kofɔlen ninnu kɔni na nin kɔni kɛwale kɔni kɛra waati la waati min ni jamana ɲɛma Farmajo a bɛ sigi ka fɔ baw la ni marabolo ɲɛmaw kɔni ye ni waati in na cogo min ka se ka kalafili baaraw ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni jateminɛ k'u sɛgɛsɛgɛ ani hali sisan jamana ɲɛma kalafili ani wasaden kalafili baaraw olu bi se kɛ bonya ani karama kɔnɔna la cogoya min na fɛn min ye Somali ale jamana kɔnɔna la an balima Hɔrɔnya TV lajɛbagaw ni de bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye ala ka Maliba in kolo suma ka madon da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ bɛn ani kelenya ani basigi ni koto ɲɔgɔn tan ni ɲɔgɔn lamɛn ala ka u sabati malidenw na dama ni ɲɔgɔn cɛ ala ka lakana sabati Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ala k'o kan ya ka ala ya bonya kama kira bonya kama sɔli ala rasuli an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye n'o ye Seydina Sɛku Umaru Seydou Kulibali El Farouku ye sijan ani kɛnɛya laban ko ɲuman o bɛ Masara Mani bolo ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔyɔrɔ ta diinɛ in baarali hukumu kɔnɔna na an b'aw ladɔnya k'a fɔ Jamiyatu Ikimani tɔ don ne ka fara u karamɔgɔba kan Seydina Sɛku Umaru Seydou Kulibali El Farouku u bɛ sanɛrɛ labɛnw na min sen fɛ u kelen bɛ ka wele bila diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma walasa an bɛ se ka kira ka sanayɛlɛ an bɛ se ka ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ cogoya min na kisi ani nɛɛma ba ye o de bɛ dansigi kɛ anw ka bi bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi araba ma février kalo tile 17 san 2021 sini ni waati kelen na aw ni ba Seydou Kulibali bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni ala sɔnna